Samiya donni ani sisan cɛ, a bɛ kalo 2 la. Ni dun ko samiya, i ko san nacogo ɲuman. Cakɛda min n'ale ɲɛsinnen don san nacogo o jateminɛli ma nin wagati ninnu na, o de ye Mali Météo ye. Madame Jabate Fatumata Sango, n'ale ye wagati o fɛsɛfɛsɛlikɛla ye Mali Météo la, an ka ale lamɛn. U ka ɲinan jateminɛw, u bɔra jumɛn de kan ka ɲɛsin samiya in ma? Fatumata Sango. Sanjiko bɛ lahala min na, o de ye k'a fɔ ko sanji bɛ ka na dɔɔni dɔɔni jamana fan bɛɛ fɛ. Jamana faaba tɛ yen sanji ma na yɔrɔ min na ɲinɛ san kɔnɔ. An ye min jateminɛ k'a fɔ ko samiya bɛ kɔn ka don, samiya tɛ kɔn ka fori. Wa sanji min bɛ na ɲinɛ a ka folen ɲɔgɔn kan, a tɛ kɛ sanji dɛsɛlen ye. O de ye ɲinɛ samiya taabolo ye. An y'a ye fana kabiri k'a fɔ samiya donna, san kɔni a nana Mali duguba bɛɛ lajɛlen na, nka sanw ni ɲɔgɔn cɛ, a danfaraw u ka jan. Yala Mali Météo maaw, u ka jateminɛ ye mun de ye o kan? Madame Jabate Fatumata Sango. Sanjiko ɲinɛnama, a daminɛ ni gɛlɛya caman nana, a kɔnna ka don kosɛbɛ, nka sanjidenw ni ɲɔgɔn cɛ, o janyana, o furancɛw janyana. Nka an ka jateminɛw kun y'o yira an na, wa an y'o fɔ jamana kɔnɔ fan bɛɛ fɛ. An bɛ se k'a fɔ yɔrɔ min k'a fɔ ko samiya bɛ kɔn ka don, a tɛ kɔn ka fori. Nka samiya daminɛ na ni samiya laban na, ji minnu bɛ don, don minnu bɛ don jiw ni ɲɔgɔn cɛ, o kuntalaw bɛ janya dɔɔni. Ala sɔnna ma, o de bɛ ka kɛ sisan. Jiw ni ɲɔgɔn cɛ, o kuntalaw bɛ ka janya dɔɔni. Nka an bɛ wagati min na i ko bi, ka taalen ɲɛfɛ, dɔɔni dɔɔni b'o la, sanjiw bɛ na tugu tugu ɲɔgɔn na dɔɔni dɔɔni fo ka taa se samiya kuncɛ wagati ma. Samiya kuncɛ wagati, u denw bɛ janya ɲɔgɔn na dɔɔni. N'i ko samiya, i ko kabapɛrɛn. N'i ko samiya, i ko ko jizon. Yala ɲinan samiya na, olu bɛna kɛ wa? N'u bɛna kɛ, fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ o la? Madame Jabate Fatumata Sango, a bɛ o weleweleda kan ka o da malidenw ye. N bɛ min ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ, san mana fin, bɛɛ ka fɛɛrɛ sigi, fɛɛrɛ min b'a to ji ninnu tɛ kɛ kasara ye ma. San ninnu kɔnɔna na, san kulukulukan ni san pɛrɛn-pɛrɛn bɛ a la, san bɛlɛnin bɛ se ka sɔrɔ a la, san pɛrɛn bɛ se ka sɔrɔ a la, jizon bɛ se ka sɔrɔ a la, n'a bɛ f'o ma nanzarakan na inondation. Donc mɔgɔw ka fɛɛrɛ sigi, fɛɛrɛ min b'a to ninnu kelen kelenna si tɛ kasara se ma. A ka fɔ la, ɲinan samiya kɔni, hali n'a y'a sɔrɔ sanw bɛ ka janya ɲɔgɔn na, taalen ɲɛfɛ u na surunya ɲɔgɔn na, wa a ji bɛɛ lajɛlen o faralen ɲɔgɔn kan, a na kɛ ji ye mun na malidenw u nimisi wasa, mun na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛnɛkɛlaw u nimisi wasa cogo min na u bɛ se ka sɔrɔ kɛ u ka sɛnɛw la. Mohamed Daɲoko, VOA Bambara tɔgɔ la, ka bɔ Bamakɔ.